Bonsoir la famille, j'espère que vous allez bien. Bismillah, Néo 223 Panzi Saint-Père. Awa chaîne Mandi ga kunnafoni walawalalen d'aw ma ka taa sigiyɔrɔ la. N'i ye mɔgɔ kura de ye kana ɲinɛ k'i abonné ni ka cloche de notification activé walasa an ka video nataw kana na fɔ ye. Ayiwa nin ye bonne nouvelle ye maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma, maliyɛn den minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ale ni minnu bɛ Mali kɔ kan. Nin ye Mali armée convoi natɔ ye ka bɔ Guinée port la. Donc i n'a fɔ an ɲɛ b'a la video la cogoya min na nin filɛ nin ye Mali armée ka convoi ye. Donc nin wale in an ka jamanakuntigi fɛ nin b'a yira maliyɛnw na ni ka maliyɛnw hakili sigi hali bi k'a fɔ kɛlɛ min b'an ka jamana kɔnɔ ko don n'a nataw la kɛlɛ in bɛna ban pewu. An dalen b'a la k'a fɔ taabolo min n'an filɛ nin ye a ka tan tɔ n'an tora nin kan an bɛ kɛ première puissance ye Afrique jamana la siga foyi t'a la. Wala convoi min filɛ nin ye aw yɛrɛ ɲɛ bɛ voiture blindéw la camion sanfɛ conteneur minnu fana filɛ nin ye tan tɔ a ka dɔn k'a fɔ minnu b'a kɔnɔ armée lourd yɛrɛ de b'a kɔnɔ. Donc canot anti-char b'a kɔnɔ AK-45 marifa mitrailleuse sugu den 9 de b'a kɔnɔ. armée jugu a bɛ minnu yɛrɛ dɔn olu de bɛ conteneur in kɔnɔ. Mɔgɔ minnu b'a la ko Mali ti bɔ a yɛrɛ la, Mali bɛ tan Mali bɛ tan an tɛ kun min fɛ an t'u jaabi sabula i ye ko a ye fɔ ko ban ɲɛ tɛ doni ta mais ɲɛ bɛ girinma dɔn. I b'a yira an na k'a fɔ ko jamanadenw ye laɲini min kɛ n'o ye insécurité kɛlɛli ye ka bɔ Mali jamana kan. Nin waleya in b'a yira k'a fɔ ko an ka transition autorité de la transition halisa u hakilila bɛ maliyɛnw na wa b'u ka baara kɛ ni maliyɛnw ka hakilina ye. Hakilina jiginna autorité de la transition u y'a daminɛ jumɛn na u y'a daminɛ armée de l'air de la u ye drone san ni ka tila ka kɛlɛkɛ avion san. Donc sisan u bɛ jumɛn na u bɛ ka minnu san donc olu ye duguma kɛlɛkɛminɛnw n'o ye mitrailleuse pistolet AK-45 ale n'a ɲɔgɔnna caman ani canon. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni rebelle min bɛ rebelle bila ni terroriste min bɛ terroriste bila a k'a bila dɛ ni bandit min bɛ bɔ bandit la a ka bɔ a la dɛ. An kɔni tɛna ni marifa ninnu san ni k'a kɛ sofarinla ye walima ni k'a bila an kɛrɛ la ten tɔ marifa minnu sanna baara de bɛ kɛ n'u ye. Donc kojugukɛlaw gare à vous.